Auni yang ma bita eriolei anta info bamanangana ka nono ni malo tobi ɲɔgɔn fɛ aw bismillah. Wasa ka eriole gla mago be jɔ malo la. Ni ye malo temi vɛri ɲɛ fila talen ne fɛ. Ale ka an ka maa naani bɔ n'aw ti nuguba ye. Faransɛkan la n'an b'a fɔ o ma ko guruma. Ne b'a dɔn ne ni mana guruma de ka ca. An bɛ anisi étoilé den kelen bɔɲango k'a la. N'a y'i diya i b'a k'a la, n'a y'i diya i b'a to yen. Sukaro cuillère ba ɲɛ kelen i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Sucre vanille cuillère ba ɲɛ fila. Cardamome kuru fila i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Épices ko ninnu tɛ diyagoya ye. A kɛ kun y'a la k'a kasa ja k'a nafa fana. Basabu nafa dɔ bɛ épices ninnu bɛɛ la. An bɛ nɔnɔ litiri kelen k'an ka barama kɔnɔna na. An ka malo kolen jɛlen pasi an b'a fara nɔnɔ in kan. An t'a to nɔnɔ ka wuli fɔlɔ ka sɔrɔ k'a k'a la dɛ. An b'a k'a la nɔgɔnin fɛ. Fɛn finmani dɔ b'a la min n'o salo ka bɔ a la. Sukaro, sucre vanille ani épices ninnu an b'olu bɛɛ k'a la. An t'a bila fo a ka kalaya. An b'a bɛɛ k'a la nɔgɔnin fɛ ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka tobi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala dɔɔni, a bɛ ka commencer ka funu ka yɛlɛ sanfɛ. Nɔnɔ ko don an bɛɛ b'a dɔn nɔnɔ bɛ furufuru ka yɛlɛ sanfɛla la. K'a fɔ ko n b'u kɛ ta la ka taa n buku Facebook kunna. O kuma t'a la dɛ. N'i y'o kɛ dɔrɔn a bɛ tara. N'a dun tara la n'i ma bɔ a kalama joona a bɛ sisi. A mɔni t'o bɛɛ bɔ. I b'i sigi a kunna fo a ji ka jigin. 45 minutes n'o ye miniti 45 bɔɲango ye. A kan ka se. I ti ɲin'a kɔ dɛ. I bɛ to ka n'a yɛlɛma yɛlɛma i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne bɛ k'a lamaga dɔɔni o dɔɔni. Wa i tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ. I bɛ tasuma kɛ hakɛlama de ye k'a bɛrɛbɛn waasa malo in k'a kɔnɔ fa nɔnɔ ji la. Komi an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la cogo min na a ji jiginna kosɛbɛ. Miniti 40 kɔfɛ. N'a sɔrɔla ko bɛrinin ka di ye i bɛ se ka bɛrinin fara a kan o b'a tɔ magaya. Ale fana kɛli t'a la diyagoya ye. Ne ye bɛri dɔɔni fara n ta in kan waasa k'a tɔ magaya. An b'a ni bɛri in ɲami ɲɔgɔn na sisan ka sɔrɔ k'a bila ka wusu k'an ka tasaniko ɲɛnabɔ. Miniti 5 wusuli kɔfɛ an y'a yɛlɛma an ka tasani min kɔnɔ. Eriole kalama bɛ maa ni saha cogo min na a sumalen bɛ maa ni lahinɛ o cogoya kelen de la. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.